Zaid. Kau jadi. Kau pergi. Jangan. Dan. Iya dah ni. Boleh kan? Kami fere. Awak ni kelan atau macam ni? Ini jangan mau kau mana hane kita. Nekanu mana hane kita. Ini dia nyala. Kami mana hane kita. So. Ini jangan mau dia hane kita. Nekanu babia hane kita. Ini dia nyala. Kami mana hane kita. Oh, jarang ya. Baik, barang apa saya? Ni terus bulan ni me eu. Dia dah mau dekorasi ni ni, aku nak pilih ni mana. Ai, dekat semua. Mau di mana jadi korang? Dia dah saja puasi. Ai deh. Okey tak? Wallahi, enggak cuba di. Mau klik lah. Dia mana ada ni. Wallahi. Nunggu, donglin dah benda apa ni? Ni faham dah. Orang ni sini. Débrouiller ça. Et vous savez nga donglin. Sukeina, itu lah. Ni faham boleh dah orang ni. Itu lah. Sukeina dunia betani mokoluyo aluma jinyela bando. Sukeina dunia betani mokoluyo aluma jinyela bando. Ame kenyo fedumina. Mokosima nuira nyongona. Ame nyongona jodumina. Mokosima kuma ani nyonche. Kanu kana jigina moko bege moko fe beti kasu. Kanu mana kele okele biba. Moko bege moko fe beti kasu. Kanu mana kele okele biba. Ngani teri dona ina musore che. Kala che okele biba. Ahale sherio. Kanu kana jigina moko bege moko fe beti kasu. Kanu mana kele okele biba. Moko bege moko fe beti kasu. Moko mana kele okele biba. Ngani teri dona ina musore che. Kala mi kuna ja okele biba. Sukeina tarabe moko luyo nera. Jadi ya lagi baru ni. Ais kini kali wala ni ko uduna in buut kunjumel me nyoko fe kan yere kala cho man yere Ini murang at dulang na desa. Di jawara mo rin mga nakakala. cho di Murang. kamo ko dulang na wa mana ba ko dulang na ma ere ni ko kum na ina ko nyoko fe ni ma fa ko ko dulang ni ma dimi ni fe ga nye fone na Dia hanya fino. ni te ni tanya berin sa ka nya bere Kitu. Itu suku mejiso. Nega kuma pang ubra po ni fino. Ni suku. Kena ma kana kasu. Akadne ga hanya ma ki krefe. Ni be fali muna. Ikene go wandu suku so boni ijen feli. Ega danela. Feli jola danari. Imada mada. Ali mimi madanye, moi je t'aime. Unu sagoma, nemile Yesu tasirala, nemile. Kana suru, ni mayele lefe, neve defe. Ibolo dombolo. Ata babolo fe ji na kumaye lisangulo na kumaye dolo kamana mana sana nebe fe Tita, ibu baru bapak ibu kan tadi bu. Awalnya. Kami nyoba dulu. Apa dia bulat ya? Kami baru cara ya. Kan? Terus cini cendol kan? Oh. Jadi dia sapu banget. So, nyari. Tahu lah.
botale ni mata yoro e kon mata yoro la de botale yoro do la kana ni bora kari mona ni mata yoro shi e dala je kane kunto sumala tinsa oni muge haya ni boli te digira kuma me kene la ala ni kira kama ne to o kama e mara je ko ga boko e ni ne be makano e faye ni ngali kene le asansa ne bi ta yoro ni ta yoro fani nyana ni mata yoro la fa ne be kari ni mo e kan kuma ri na to ne be boss ni mata yoro ni ga kuma ba te be bo ko re be bo ga ne ga kuma kama ai ga kuma bla tabani zai na to kuma la re abin be na sura be be boss na a fa mo tare ni gana ni mata yoro ayo kare gonna ce ita ake ala mi kira kama ha ika kudo gablate ala ma de yere saka ke ne ma bodo ni ne eta e gara fa ni ngurni an bulu ya ha ne be ga bugo lisa ne be ga bugo ai ga kuma kai ta ba ai ne data lo do te me kata so gonna la ni boli te fenge la nya bere abi ko bi yere kono no ala ma de mi saka ke ta ha ni mala je kane kunto sumala tini fu ide mi ke tini la yan biyu ngono ala mi e kam ha ne kon bara iri no e ka boli be saka kene no e chugo e kon maro ke boli yere manni munega ay foi man akun taranga chide la mena de muko di fai muko de kangarna ya mena chi na kuju ikuna jarab saka ke mabozi inta kalama idunga ke ala nikira kama igane kunto sumalati ni redi sengena iga kuila wallahi ite muko ga kuma mali don akun tara chide la boy ni dilala nikira kama ina la nikelen na sata ke bli ne ma fo aw nyina ngaw kana bokene ma awo ate bobli ne ko aw na ne kuma kan me dun kele jumedi la aw na ne kuma kan ate bobli wallahi ite bonye mi deli ala nikira kama ite bonye ma ala nikira kama to ya ate bobli ay ala bi bonye ma ate bobli sa kila bonye ma ne ma fonge ay ate bobli sa wallahi ate bobli sa ne mo fo ya ne ma fonge kana wallahi ate bobli ne ma fo ya ne kana mi deli sa ne ma fonge kana kwa ne ma fonge ta ne ma fa hada ate bobli sa ne ma fonge kana ay ate ate bo ay ate bobli sa ne ma fonge kana kwa ne ma ka hada wallahi ate ay foka jewula mi ala kama ne ma ka hada iba bana fuke sai do botu ata ay foka sa ta ke ala jay ite ga sen dribla kana bugo blen sa wallahi ate bobli abla abo ita bugo blen e aw muso jugunne e de be dimsen bla bol la kana ngas ni bla ka bibulo mbado ate tani ko fay mo bugo to may ne kuma na fika dese ami bugoli manni ha ami na yano ne afinya na ate tani ko imako isi kana kashi ndabla sai biye bana sa ko ere bana na ere ami tala je gaw yala ndabla tinsa ni deseri la chogo sugu bela dungu de ere bega bana ga dinema taka tulu takana taka makla ton farma takana nga mwala ni taro nimna fere o fere soron dina wala saka siga ndabla isi ngaka ima kunsa no te bini yere bana wo yoro yere le mako ima kumbai yeki makumbai ne betla ka kuma fa abada blo na ne ko bugoli bai mako taida ami yala indabla sa ami ne kuma ne fece ni nga kula ga dese itala je gane kunto sumala sa ha iya munde yace ni bolo ni ti saka fara ladi munde bi bolala ni ti saka fara ce ni na ku bela jelen kera wala sai ga fara na ibe ga tatugun ne ya ne taro ne be munge blo ni boli ni kon be boze na ne te bugoy no fe ne kla ke tay bugoy ne taro kulu kari taka ni sanga na ibe nawo ite gi furu ka ta sai ne se gi be na so nya ibe gi furu ibe ka tamini chili ne te a bi fere ka ne fa ga ne be se gi tugunda Messi. Na way fa be fa. Ala ka fegi yeso. Ne ara be ndabe wako. Ulate kana ngayoro be nyaka saka. Ntalo ni bili ni buna harama ni tuni. Ai.
Modi di wolo wala no be ne di fiyo. Ara mina mi di. Ni da fush de ni ka. Alhamdulillah rabbil alamin. Bintu. N'i y'a ye n'i wele ko dɔ bɛ fɛ ka daminɛ ne ka du kɔnɔ yan n tɛ fɛ k'a mɛn n tulo la tuguni n tɛ fɛ k'a ye n ɲɛ la tuguni wa i y'a mɛn i y'a ye ou i y'a mɛn o y'a sɔrɔ a tɛ furu de la n'i y'a ye a bɛ tututu la sen kan o kɔrɔ k'a sera ko ma ne fɛ ne tun bɛna a to yen a k'a ka kalan kɛ walasa ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye cogo min na ni kalan t'a sɛbɛn ma fo manamana ko bɔlɔn fɛ nin y'a ka ko bannen n bɛ dɔgɔkun kelen de d'aw ma dɔgɔkun kelen n terikɛ denkɛ min bɛ yan fɛ n b'a d'o ma furu la. A tɛ manamana ko la sa. Hey kana n dalatigɛ dɛ dɔgɔkun kelen b'o d'aw ma n'o kɛra ka sɔrɔ aw labɛnna o aw ma labɛn o ne mago foyi t'o la dɔgɔkun kelen kɔni o b'aw bolo wa a y'a bila aw kunna k'a fɔ k'a furula ka ban n'i y'a sen ye kɛnɛ ma tuguni ou n'i y'a ye manamana ko la yanni o cɛ n tɛ fɛn k'ale la dɛ n b'a laban e de la n'i ye muso jugu ye yɔrɔ o yɔrɔ a den bɛɛ bɛ k'a ɲɔgɔn de wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Taro mina jena tege fɛn fɛn kɛ nin den ka ko la bilen i b'i ka denmisɛnniya diya la i t'i ka kalan kɛ n'i yɛrɛ ye kalan kɛ nin na sisan n'i ye ɲɛ sɔrɔ ko la i bɛ don baara la i bɛ cɛ ɲɛnama sɔrɔ ne kuma sugu bɛ fɔ nin ɲɛna ka dɛsɛ n'a tɛ ne ta mɛ ne t'a dɔn n bɛ mun kɛ bilen o fa kɔni bɛ se ne de la o b'a bɛɛ bɔ ne de la. ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka de walahi ne t'a dɔn ni nin den falen n'o ne bolo de wa mun don ne ma se ka fɛn kɛ ala ye k'a dɔn i tɛna n kɛ fatɔ ye tile kan dere fɛ n'i bɔtɔla bi ka fa de la wa ayi e bɔtɔ filɛ min ta ne tuguni sa e bɔra min ne bɔra carré kɔnɔ de i bɔra carré kɔnɔ a bajanbila yala nin y'a bɛɛ de bannen i fa bɔra ka kuma fɔ ne ye sa k'i labɛn i bɛ diɲɛ ko o ko kɛ o kɛ dɛ jeudi mun filɛ an kɔrɔ nin ye k'a bɛ nin da terikɛ den ma ne kɔni ye n ta f'i ye. Ko jumɛn ne hakili la ko e de den anw ye n'anw de den ou n'anw de den e bɛ n'o dɔn nin sen fɛ. ne kɔni tɛ don furu la. I tɛ taa f'i fa ye taa fa ye dɛ a bɛ so kɔnɔ a bɛ so kɔnɔ n'i tɛ taa la o ye bannen ni Zɛyidu tɛ taga i ka taa fa ye i bɛ se ne de la ne tɛ taa fa ye dɛ a ma s'o la kana ne dɔgɔya dɛ mun y'a kuma fɔ i tɛ taa mun fɔ ma k'i bɛ n'i jɔ k'i bɛ n'i ɲin gɛn ne la yan nɔ n'i tɛ ka furu ma ou ne bɛ ka furu fo n'i taara yɔrɔ wɛrɛ ne t'a tant que i bɛ du in kɔnɔ i bɛ furu a ma. Te fura mo te mulu baliya kuma ya ko jumɛn ka du in bila Allah i bɛ ka kuma min fɔ i t'a kɔrɔ dɔn n'i ye du in bila i bɛ tila ka segin hali mɔgɔ t'i den ne bɛ fɛ ka sa de wallahi ne tɛ don nin furu in na ko fila ne bɛ fɛrɛ ka sa Zɛyidu kunkolo tɛ cɛ o cɛ kana ne kɔni tɛ furu o ma bilayi Allah Zɛyidu ko bɛ cogo di a tɛ cogo la i b'a kan k'i timinangoya yɛrɛ ma ten ka na a bɛ timinangoya kun bɔ mun ye tuguni Zɛyidu dɛ a bɛɛ bɛ fɛ ka tiɲɛ san ne a kalayalen ba de don Zɛyidu wallahi a ka kalan toro ka kala cogo di ko kalayalen yɛrɛ yɛrɛ de don i bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ kalaya a bɛ kalaya dun bɛ kalaya kun bɔ dɛ parce que ne tɛ solution na nin na
ko fila de don soit ne bɛ n yɛrɛ faga ou bien ne bɛ taa n kun fɛ a da tu ka bida an bɛ juma wagati de la ni ma farati ka kuma dɔ fɔ a bɛ kɛ tiɲɛ ne ne dun bɛ n sɛbɛri la dɛ ne fa bɛ ka ko min labɛn bɛn bɛ min labɛn ani ne ba Zayidu ne t'a dɔn ne bɛ min kɛ yɛrɛ ne t'a dɔn ne ye fɛn fɛn kɛ ninnu na mɔgɔ bɛ den wolo ka tila k'a juguya minɛ ni ma kuma bɛ n faga koyi Zayidu ne fa de bɛ fɛ ka ne da terikɛ den ma n tɛ mɔgɔ min dɔn ma deli ka mɔgɔ min ɲɛna ko ne ka furu o ma ko jeudi nata ko ne k'a labɛn Zayidu ne tɛ furu in la bi ne tɛ furu in na sini n bɛ mun f'i ɲɛna i fa a ye hakilina ɲumanba de fɔ i t'a fɔ sa furu la ye Zayidu o ma hakilina ye cɛ bɛɛ ye cɛ de ni jɛgɛ bɔra Fuseni ka jɔ kɔnɔ ka bin Lasina ka jɔ kɔnɔ Zayidu cɛ o cɛ tɔgɔ tɛ Zayidu e kunkolo tɛ cɛ o cɛ da la ni Ami t'o fɛ wa ne tɛ furu o ma o bɛ fɛ k'i fara n fa kan ni Zayidu ne ma n ka kuma dabɔ o kama jigilamisɛnya de ye bila ka nin kuma fɔ a ka mɔgɔw bɛ k'a jira k'a fɔ ko se tɛ ne ye jigi tɛ ne la wa somɔgɔw jɔlen tɛ ne la o de la u bɛ ka nin kɛ n'a y'a sɔrɔ ko wari bɛ ne kun ko wari bɛ ne somɔgɔw kun walahi gɛlɛya min bɛ ka ne sɔrɔ a tɛ ne sɔrɔ ne ko ne de bɛ e fɛ wa olu de bɛ e fɛ ne de bɛ e fɛ wa olu de bɛ e fɛ mɔgɔ tɛ se ka fali di mɔgɔ ma k'a kunkolo minɛ a la koyi e ka fɛli jɛlen don ne b'o dɔn wa ne yɛrɛ fɛnɛ ta jɛlen don ɲɛnamaya ye jigi de ye ni nin kɛra muso kelen min fɛ o kɛra e de ye ne fa ko k'a bɛ nin kɛ ne la a bɛ fɛ ka dan ne sigi ne ka ɲɛnamaya la nka nin bɛɛ n'a ta kɔfɛ fɛn min jɔrɔ bɛ ne la o ye Ami yɛrɛ de ka ko ye Ami ne bɛ ka sɔmi juguba de sɔrɔ ko mun sɔmi ka sɔmi wa n'i tɛna n janfa kɛ k'e janfa a fɔ i kana ne janfa parce que e bɔra ka kuma min fɔ nin tɛ danaya kuma ye ne ka sɔn n fa ta ma n'o o ye e yɛrɛ kumakan ye Zayidu Ami layidu ta ye an ka jɛ in kɔfɛ e ni ne y'an ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ e bɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ qualité min ye ka gɛrɛ farali ma dɛ o ma kɛ san wɛrɛ ko tɛ fo alamisa nata Ami f'an ka nin lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ji ɲɛma jɔlen tɛ nin na koyi Zayidu ne tɛ furu in na bi ne t'a la ne Ala sabali sa sabali ne kɔni bɛ se ka min fɔ Zayidu ne bɛ n kale ka nin yiri in k'an seere ye Zayidu fo ka taa fɔ min kɛra ne t'i janfa mais i fɛnɛ ka layidu ta ɲi Ami ne layidu d'i ma bi e fɛli o kɛra ne ka kɛlɛlifɛn de ɲɛnamaya kɔnɔ fo ka taa se n ka don labanw ma a ka di n ye ka sa i tɛgɛ kɔnɔ e ka diɲɛ jɛlen don wa ne dusukun jɛlen don yiri ka kan seere yiri min suma bɛ na hadamaden dɔ dusukun lafiya nin yɔrɔ in na yan n'i y'i janfa don min o don ka kɛ n sa don ye fɛli in jɛlen don nka ne bɛ ka siran ne yɛrɛ de ka yɔrɔ ye Zayidu dun kana n janfa ne bɛ taa juma sera ne fa bɛna taa juma na n'a ma ne ye dɔrɔn a bɛna kɛ kɛlɛ ye baasi t'a la an ba ye ten k'an bɛn yɔrɔ si n yɛrɛ kunkolo in bɛ ka ɲagasa dɔɔni dɛ i m'a lajɛ ka tila ka taa fɛɛrɛ kɛ nin na awɔ u b'a ko don ne ko an ka kɛlɛkɛlɛba in dabila e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ sa i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn de ye ne ye dɛ tiɲɛ don ne y'i ba ye mais i kana i ka ko fɔ i dogo ne la a ka di ne ye de mun b'i kun n'i kan cɛ i kana si dogo ne la i k'a bɛɛ ɲɛfɔ ne ye den musomannin n'a ba n'aw ma gɛrɛ ɲɔgɔn na ko dɔw bɛ k'e kɔnɔ e bɛ siran k'a fɔ ne ɲɛna ne dun tɛ ne ye kɛlɛ foyi an bɛɛ bɛ siran e fa ka côté de ɲɛ n'o tɛ ne ka ko man gɛlɛn o yɛrɛ b'o dɔn ne yɛrɛ de dalen tɛ la mama Ayisa kana n'o fɔ sa e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ e k'a fɔ ne ɲɛna sa a bɛ se ka kɛ ne bɛ solution sɔrɔ a la o e bɛ ne kɔrɔfɔ kuma bɛɛ e b'a dɔn ne bɛ ne bugɔ ayo e kɔni b'a dɔn k'e bugɔli man di ne ye e yɛrɛ b'a dɔn n'e bugɔli ka di ne ye ne t'a fɛ e kana bɔ e bɛ sɔrɔ ka bugɔ ko o ko la ne t'o fɛ o de kama ne b'a fɛ e k'i sigi ne bugɔli man di wala e bugɔli man di ne ye e bɛ ne fɛ yɛrɛ yɛrɛ n ko ne de den ye ne bɛ se ka ban e la cogo di ne ko den joli b'e bolo e kelen pe dɔrɔn de bɛ ne bolo ne kelen e kelen ni pe wa ne tɛ fɛ e ka don dajugu de fɛ e b'a dɔn ne kelen pe de bɛ e bolo den joli bɛ papa bolo olu to yen sa ne kelen de t'aw fila bɛɛ bolo e kelen de b'an fila bɛɛ bolo e yɛrɛ b'o dɔn munna aw t'a ɲini ka ne la nisɔndiya ko minnu ka di ne ka ne ɲininka ko ɲini k'a dɔn munna aw t'o kɛ e de tɛ k'anw faamu an tɛ fɛ i ka don dajugu de fɛ dajugu ko in tɛ o aw kan ka ne kɔnɔna ko e min ye ne ba ye
e ne de kan ka ja ne ko kɔrɔ ni dɔgɔ ne bɛ mɔgɔ tɔw n'u denmuso kari fɛn dɔ tɛ se ka fɔ i fa ɲɛna mɛ i b'a fɔ i ba ɲɛna mɛ e tɛ ne ɲininka kuma si ne bɛ jumɛn fɛ aw t'a ɲininka a dɔn ko min ka di ne min man di ne fo don o don bugɔli don o don cili bugɔli de ye solution ye. ayi bugɔli i tɛ bugɔ bilen sa mɛ a ka di ne ye k'i kɔnɔ kuma fɔ ne ye de e yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan mun de ka di e ye i nikun na fɛn jumɛn bɛ k'i tɔɔrɔ n'i dɛsɛlen don k'a fɔ mɔgɔ ye parce que ne ɲɛ bɛ e ɲɛ kan fɛn dɔ bɛ e ɲɛ kan o e bannen don a fɔli de ma. min ka di ne mun de ka di e ye sa ni ne y'o fɛ e bɛ sɔn wa. ne bɛ solution sugu bɛɛ ɲini pour que e ka se ka don o da fɛ. ne bɛ zayidu de fɛ. jɔn zayidu. e bɛ zayidu de fɛ. ne ni dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ ko zayidu ne b'o dɔrɔn de fɛ o dɔrɔn ne tɛ foyi fɛ ni zayidu tɛ ne tɛ wari fɛ ne tɛ foyi fɛ zayidu dɔrɔn ne b'o de fɛ ne bɛ to ka bɔ don o don ne bɛ taa zayidu de nɔfɛ ne na bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ kare la kare kɔfɛ. i bɛ ka bugɔ i bɛ n'a ka faga mun nɔfɛ hali bi i b'o dɔrɔn de fɛ. ne b'o dɔrɔn ne tɛ foyi fɛ ma n'o tɛ o ni kɔni bɛ fɛ ka solution ɲini ne ka ko la kɔni k'an ka bɛn ko la sɔrɔ ne kɔgɔ dɔw ye a ye sɔn ne ni zayidu ka furu ɲɔgɔn ma dɔrɔn a banna parce que ne bɛ zayidu dɔrɔn de fɛ ne tɛ foyi fɛ ni zayidu tɛ. i fa ka ko dɔn ne bɛna nin kɛ cogo di sisan nɔ. solution ɲini a la n tɛ ne kɔni bɛ zayidu de fɛ zayidu dɔrɔn. i dun bɛna ne don ko de la ne tɛ se k'an yɛrɛ bɔ min na tan. a ma du filɛ ka kuma f'i ɲɛna ni e de da o sa ko n ka diya kuma f'i ɲɛna ma ne bɛ fɛ ka furu zayidu ma kɛ zayidu muso ye i n'a fɔ e papa muso ye cogoya min ne tɛ foyi fɛ ni o tɛ o dɔrɔn de ka di ne ye. n bɛ n seko k'a la y'a mɛn n bɛ n seko k'a la n tɛ layidu d'i ma dɛ n kɔni bɛ n seko k'a la solution bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na n b'o ɲɛɲini i y'a mɛn kana bɔ ka taa yala la bilen dɛ. ne ma taa n da de ne sɛgɛnnen don t'i da. ne fari bɛɛ bɛ ka n dimi. awɔ a bɛ ɲɛnabɔ n'a nana n bɛ n seko k'a la. n ka reposer dɔɔni. a bɛ faamu aw fana bɛ sɛgɛn aw ka baara in na kojugu aw bɛ sɛgɛn yɛrɛ de. tile nin bila yɔrɔ ɲɛnama dɔ la dɛ. i bɛ taa bila i ka bila jɛn ta la. n bɛ information dɔ lamɛn. ne tila ne b'a bila n na. e ni denmuso ma ɲɔgɔn ya. ayi. a dun dalen don a ma taa yɔrɔ la bi a siranna depuis o don nata in na ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye n'a tɛ kɛ baasi ye o sunɔgɔ de bɛ ɲɛ la hali bi. a ɲɛfɔ wari bɔ kɔni tɛ. ayi wari bɔ tɛ sa fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ wari bɔ ye sa wari bɔ yɔrɔ tɛ o. jumɛn de don. an bɛ ka kuma. an bɛ ka mun kuma. kɛlɛ t'a la dɛ kuma ɲɛfɔ dɔrɔn de don. i t'i ka kuma to i kɔnɔ. ayi n bɛ ka kuma tɛ yan sisan ne de ye Ami wele ka Ami lasigi komi mɔgɔ n'a denmuso ma ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ kɛlɛmisɛnnin nafa t'a la ne y'a wele k'a lasigi k'a ɲininka hakilina la a y'a yira ne la de k'a fɔ k'a kɛlen don k'i kan di dɔ de ma furu la k'a ka d'ale ye ka furu de ma e dun fana bɛ ka décision min ta a n'ale bɛ ka mun fɔ o tɛna taa ni ɲɔgɔn ye o tɛna ɲɔgɔn faamu dɛ a kɔni kun ka di ne ye an ka. i t'a to n ka n ka nin information lajɛ wa. ne mun bɛ fɛ ka kuma in dɔrɔn de f'i ye ka taa sa a ka di ne de an ka hakilina ɲini k'a dɔn tiɲɛ don an den de don mais. he n'a ka di a man di ne ye mun de kɛra a ka di n k'a man di ne ye i bɛ mun wɛrɛ de nɔfɛ ne de ko n ko n denmuso bɛ di cɛ wɛrɛ ma a bɛ di cɛ ma a bɛ do de ma ne de m'a fɔ wa walima i bɛ fɛ k'a bɔ ne ta la ka k'i ta de ye. ayi ne tɛ fɛ k'a b'i ta lɔ mais kuma ɲɛfɔ dɔrɔn de don n'a fɛnɛ nana nin kɛ cogo sugu dɔ la tan ne sisan denw u bɛ sɔn ko diɲɛ latigɛ ko bɛɛ ma e fɛnɛ bɛ ka taa ni hakilina min ye o fana cɛ man ɲi. hey ala kama a to n k'an lafiya a to n k'an reposer ni Ami ka ko de don Ami ka ko bɛɛ ɲɛnabɔra ka ban a tɔ ye tile damadɔni dɔrɔn a bɛ taa cɛ fɛ yen donc kana na n tulokɔrɔla foyi tɔɔrɔ tuguni n bɛ tila ka wari d'i ma i bɛ minɛn dɔw san ka d'a ma a bɛ taa cɛ fɛ yen
semaine wɛrɛ tɛ Ami sɔrɔ an ka du kɔnɔ yan. N bɛ fɛ ka ko wɛrɛ de daminɛ yan tuguni dɛ. Parce que kumakan bɛ Ami da kɔnɔ ale bɛ ka mun fɔ a tɛna ɲɔgɔn faamu dɛ. Bɔn a dun. Ne de ye Ami fa ye wa walima Ami den de ne ye. Bintu sabali. I m'a fɔ ko kɛlɛ kana bɔ a la. Donc n'i tɛ fɛ kɛlɛ ka bɔ a la bɔ n tulo kɔrɔ. Ne bɛ se ka kuma cogo di Ami ka kuma e b'a fɔ ko Ami bɛ ka kuma wɛrɛ fɔ. Aw denbaw de kɛlen don ka denw tiɲɛ bi han. Fɔlɔ i b'a jateminɛ denmisɛnnin kun bɛ siran masa ɲɛ ba sababu la. Donc ni ne kumara ne den ka kuma e bɛ ne den dɛmɛ ne kan. O tɛ ka ne den ja jɔ ne ɲɛ sa. O t'o ye. Bintu sabali. A y'aw denw mara dɔɔni. Ne m'a ja jɔ yen o. Adamaden de fɛnɛ don. F'an k'a fɛnɛ hakilila ɲini k'a dɔn de. Ne ka kuma kun y'o yɔrɔ dɔrɔn. Ne de ko ko Ami bɛ taa cɛ fɛ yen wa a bɛ taa cɛ fɛ yen. Désormais yɛrɛ n ka dɔ mankan mɛn da la ko Ami ko dan b'a yɛrɛ ye. I yɛrɛ tɛ se ka lafiya du kɔnɔ. I si so kɔnɔ i tɛ se k'i yɛrɛ lafiya dɔɔni. Ni muso t'i dala balo na yan fɛ den bɛ balo na yan fɛ. Zaidu, ni nana? Awɔ. Ne tɛ se ka tɛmɛ dɛ. Kasih uang sebenarnya tuh. Kalau uang sebenarnya tuh. Wallahi. Baru saya tahu gak bewar bi. Apa lagi bu? Ya sana. Oh, kayak
fene manjo kama ja Mengera. Apa katamu? Apa katamu? Ngi katamu, ibu kau ibu femeng mengangamu, ibu katamu. Ini, wallahi ini tu fui kalamala ni, ala yang siri, wallahi ini tu fui dengeli kalamala. Ni ami shuf lari ni nyeti kadaga. Ni ani jena tige fantan nani bela ni mai. Ni kalenga fula ye ni kile ni wallahi tu fui dengeli kalamala.
ne yɛrɛ kamana gan kojugu ne kun na taa an ka so fɔlɔ ye ne y'a min ka na parce que ne bɔra a tɛna laban o kɔ n'i y'a faamu sisan e ka taa aw ka so o de bɛna to Ami bɛ yen o de bɛna to Ami bɛ yen yan tɛmɛ k'i ka minɛn ta ka bila so kɔnɔ da la jeune minnu bɛ da la i b'u wele ka na i bɛ mɔgɔ 2 wele ka na ne ko k'u ka na. C'est là que j'entends ton mot. Fie bana quoi. Nte Amina. Voilà. C'est bon on délin kadne. Nyan jofu jme. Asalem bordu ni joni na quoi. Hein? Ma be wait ma asalem bordu joni na. Ata kabago dalo. Tela. Atela, we boy afeso. Ijo gade people. Ijo gade. Ikon. Ilare. Ide da to ane. Ngera Do wo kana no. Ebe munela ni goe. Ato ma falo jo plan c'est ebe munela no ni goe. Abe munela. Amu be sai mu. Donc e go ngache ko ni kara ko jugu. Ere kan laje. Ti am yebe ne kuma suri le. Amuna. War be mu me war di ma ni le e son na to wori. Ne ti fe war kama kadne ni na kamila. Akadere ni mo ko fuyi. Akadere. Okay. E ma fo de akadere ya. Bese daja. Ay yo ko no fere kan ni foro ni fagas no ko ni fa. Ni ma boy. Bon, ni ba fait. Il m'a faut qu'il t'en faire. Quand nous te jaou ça amène quand tu gabi. Allah to isa. Ou soit koronya kele ni go ay. Ami fra ne ba ta. Na ma kule, abuta nyon fait. Il dante muso. Isona. Bologa. Ita kula. Ni bolo ni kan ko fe ibe kanu kuma fo nga changa bla ala de o sara ke ala na kire. Fisson, ça va? Ah, aussi, aussi. Ako ko kay bashita la hon ba nyawule bashite ndemsoni ntado na bado ndemso ami amado awado biya kle sabade ati doso aba kun fɛ mina o bla bara dɔ la me fɛ aw ka ɲini kana diyan na aya ni mɔgɔ sɔrɔ aw bɛ na n'u fila bɛɛ n'a y'a ɲini kana n'a ye me 1000 d'aw ma o y'aw ta ye o kɔni o ko kɛlen o ah donc bara b'aw bolo sisan o bɔrɔ o bala i bɛ ami ye tile 10 na sisan n'ala sɔnna ma o bɛ diya n ye o de kun na awɔ o de kun don a banna i bɛna ye sisan
débrouiller souffle an sera ka bɔ na ga bɔ mobili ɲɛ bɔ sira la tato an sigi ayi sa an sera ko du filɛ ni an kɔrɔ ni an sera ka bɔ na ta ji sai tato an sigi ayi sa an sera sa ko du filɛ ni an selen ni to foyi tɛ ne yɛrɛ la i sigi min tanti bɛ lɛya mɛ m'a ɲɛfɔ yan na n bɛ se ka girin ka don a kan i sigi i sigi n bɛna san yan mɛn an la Ami kala taara se kana nan juga na akari wa awɔ a ka di jumɛn de ne mun nana n'a sɔrɔ an bɛ se ka tile fila kɛ yan aw bɛ se ka tile fila ni kɛ yan e ni jɔn ne ni zayidu Zayidu o fana ye jɔn ye ne terikɛ de don a bɛ min a bɛ kɛnɛ ma i y'a ye a tan ni awɔ n y'a ye a bɛ kɛnɛ ma awɔ i sigi n bɛna saya na awɔ ko e de ye Zayidu ye wa e bɛ mun na yan ni ni amina na saka bi don ka kuma bantini e ni Ami den jumɛn nana e bɛ mun ɲini ne ka da la i ko tɛmɛ ka wuli ka bɔ yan i teliya i ka foyi tɛ ne ka dalala la n tɔrɔ Ami taara e bɔ wo min kɔnɔ Ami tɛ yen wa nɛɛnɔ sisan n bɛ fɛ ka taa sugu la ka taa nan san ka na n sen bɛ k'an dimi dɔɔnin sugu bɛ gidɔrɔn la awɔ yen yɛrɛ de mais Ami i kana na t'i da yen dɛ yɔrɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la minɛnɔgɔ ninnu ka ca cogoya min na i k'i teliya ka taa ka na y'a mɛn minɛn jumɛn est-ce que an t'a kɛ sagasage sagasage awɔ o mɛ sogo ye joli la ye kɛmɛ na kɛmɛ la ne mena ne fana taara e taara ne taara ka taa si misiri kɔnɔ ne bɔra ka na ne ma n'i sɔrɔ i bantini bɔra ko fana ne ma fɛrɛ kɛ ka taa Ami hali sen ma taga ne bɛ ka taa o Zayidu somɔgɔ kɔri baasi tɛ yen o don kɔnɔ e sina ka bali ka taga ten wallahi bidu ma kida dere wo Ami me occupé ale la taga sugu la ka na aga jare awɔ ne ko e bɛ mun kelen de kɔni den nɔfɛ de tanti Ami ka di ne de tanti ko tɛ nin na koyi i ka fara ka bɔ Ami na e t'i kɛ cogoya la Ami kan ka tugu e cɛ sugu kɔ Ami bɛ k'anw kunba suru de o ɲɔgɔn ka maloya de e tɛ baara la fosi e bɛ taga ni ka segin na Ami kɔ e bɛ cucucu la Ami kɔ ne yɛrɛ t'a dɔn Ami ye fɛn kelen min ye e la n'o diyara a ye wa bita kɔ bita ɲɛ ni ne y'i sen fila ye n ka da la n m'a fila bɛɛ kari wa n kana nin ye Ami ko bilen dɛ
ni ka ka fɔlɔ na a filanan n'a laban n'i ye da in na yan nɔ n'o tɛ wa e bɛ na ne si dɔn tɛmɛ ka taa ka bɔ n ka da la san'a ka n'i sɔrɔ yan mɔgɔninfin bɛ se ka taa kɛ tan tɔ cucucu la mɔgɔ da la ne kɛra cɛ e ka se yan tuguni i bɛ na n si dɔn dala Ami, Ami, etara ni chani bo misa. Allah. Which enjoy? Zaidu to ganke. Mo Zaidu ne la jaba. Nga do sogono wallahi meleke masonga do sogono. Mo me sigaro ma chuko ko ayi. Nga ntenyini nga ne bugo sigidala mo ko de na fara. Ami ni chani yene to yore. Chani yene to yo ga daba tebe. Dari sai fama. Zaidu do ne chigitike. Zaidu sana ko kenela. Na era masigiye ni da kele kabezo ngani kenela. Ami. Moro poron jigi goro. Masekata tubuche shiko. Woni nantan koloi. Ami. Ay alete ne be jigi erela. Ay satan ya ko sai Zaidu to mo ko yere. Ala tan dari sa. Ndose ganda de. Nduse ke. Allô? Bintu somoro. Korbashite. Ibarone, ami benefiano. Awo, aya nyefo nyena. Ka bolinu. Me Bintu. Ami se ga on sara do la foni cheni nan tankolo. Ayo hakili siga kon be sokone yano. Abiano. Awo. Nala son ma bashi foshi ta soro. Ibe nga foli fo anchen na awo kambe na la sonama bidon yera de chien kebe fe ki furu siri ne ma na la sonama otike ami ma ji soro de ya me se andare chukuti kama sasa awro majao ne Ami la ro tani kata kana jore metu ko ebo fonian na yini banen ne wallahi Zaidu ebo fonian ne dila ka tawo su ka ti banen Zaidu Zaidu muna yini banen an Zaidu ne dila ke banen ne ami ne dila ke banen ne Zaidu tarke bi son wan ken la wallahi mo la ngoluni mo me ga do ne fla ba jigi gora be to nen fo ga so Zaidu fo sigi ko boge ne o fara ga bo nyona Zaidu ma mirire wallahi horon kuluni ni ga bari kan na wuli bliga na sanga so yere wallahi mo la ngoluni Zaidu mo la ngoluni ne tanti mukela ay mukila ha ibe na mea le kulubi la ay mukila mane ko fona ay mukela ne dila ke banene ha etene do ami ne bisonge banin batene bay ne ko de ko tani banen fagasu fe ko tani banen fagasu sanna ne buke ne ma fi bay garanti ka bone dama ngami ne ti songo kere ete songo ke mu fama
e mu fama fa ka kashi ni ma foyi ba ma e ma foyi fama Zaidu abisa ka kashi ten to a ni kon ta ka kashi judo ngai ami ni ma foyi di kala e ma bugo foyi alle ma nyekorta ki balaje ami dana abi wakati jamone gi ma ngo feli sinzina dana yari ngani ma danila a jeta ka gure ne be bani ni muna ma bugo muna ma suru muna san Zaidu wuli ban wuli ga waduma yam non ta ngata ban Zaidu ebe muna le antuguni ka fo ne me kenga bo ami ko ne ma fo ye kana gere amina ebe muna da ami te me kata so no kuma chama negetina Italia Zaidu bita ko bitanye ne sera onga dala kuma de kanitro onga kare kuna ko ami ko Nedi Mumila Mungera ha Nedi Mumila e kungora tega kuma fe e me ka chowe mu isoro ha e kungora tega na me sa mu isoro Mumila ha Nedi mu isoro e me bana chowe ta Mumila ko te na ne ba Mumila mu isoro anya fo insa nimse gi de me mboki janye janye wa mu janye sugu janye yiri de tuturle no ambulo zuka sini jigila tigere boga ko sata Isani umanowa sisa ne mago be iganya fone na misigi de me chukuna mi de nini ninga musuri bulla kana na ba dogoni fi koni ba male ka glina do ka dogoni ka do dogoni ne ga ko jugara ka teme bataga ori fle gani ci gane kitanto indesan mais atotan me no koni ne be seki deme ne se mi ne bina okay mi mi seki boy ni kololo kono ne ba be janya ko jugu ni ma ma janya deme abina fo yara ga masaya do deme bare kanu fenjele ne ate bo mo ko dusugo no ko amano na mi la wili Desana mana boleh mana ko ake donon
ini neme dona ngata Zaid ulang ngata bal kita ngam nembe fara ngonga ni ikadinia mais muso ni ngaso I tanti ni ngaso I bise ga yirana sara kari ko na abi ko fe Zaid ngata sana ka bosa du jume ibe do da flana ikini I manguru fe ni ba meta agetu Zaid ngata ban san ni ngabo ngata sa Antle dah lagi Ndi ne ba kira cogo di ni nyebila cogo ma be na fadi kun chama be kane nyama indi ko be se ka ba na fora ne koromuso di o de bulla ko cɛ ko ya sababu ye ni de ma foi foni cente ma be kalama nga o kelenu ko deni kuma cɛncɛni ka cɛni kuma cɛ deni ka siku u bɔ ɲɔgɔn na ku fara ka bɔ ɲɔgɔn na ku yɔrɔ janya ɲɔgɔn na mais te ko ɲuman ye sabula diɲɛlatigɛ kɔnɔ ka dun an bɛ bi de dɔn an tɛ sini dɔn mais ni deni ni cɛni ma kɛ ɲɔgɔn ma furu ɲɔgɔn ma ye kanu ɲɔgɔn ma ye aw tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ aw ka degun bɛ bonya aw ka tɔɔrɔ bɛna bonya ka sabu kɛ u ye ne ma nin yɔrɔ miiri dɛ ne dun ma kɔlɔkɔlɔ da Zayidu kan ne bɛ taa ne ba I ni ce ka latikan musokɔrɔba bɔra ka kuma min fɔ kuma in ye tiɲɛ dɛ n'a fɔra ne yɛrɛ ma hɛrɛ tɔɔrɔ da Zayidu kan k'a gɛn ka tila k'a wulu bugɔ ala n'a fɔra ne ye nin cɛnin bugɔ nin cogoya la ne yɛrɛ nimisalenba de don masa Aramani e de bɛ se ka yafa ne ma ne ka nin kɛwale na ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna Zayidu bɔ wo kɔnɔ ka taa yafara ɲini a fɛ o de la a bɛ fɔ ko mɔgɔ kana na juguya cogoya dɔ la dɛ Zaid an bɛ taa min an kɛra kɔnɔ ye taga yɔrɔ t'a la e yɛrɛ hakili la an bɛ se ka taa min Zaid ne taara an bɛna taa yɔrɔ min na an y'an jigi kɛ yɔrɔ ko yen y'an kundo yɔrɔ ye an taara sɔrɔ yen ne ka kalan ni an bɔra yɔrɔ min ye a fɔ diɲɛ yiri kelen min tun y'an ka ɲɛnamaya ye k'an maa sigi o suma kɔrɔ kɔnɔna juguya ni bɛnsɛngɔniya de bɛna kɛ o yiri lili tigɛli sababu ye e yɛrɛ hakili la an bɛ se ka taa min Zayidu yɛrɛ fɛn min o kuma dɔ fɔ kuma in ye tiɲɛ ye n'i ye mɔgɔninfin lafiyalen ye dɔrɔn I b'a sɔrɔ I sara de I tɛ nin kuma dabila lafiya b'an bolo ala ye dugukolo da k'a fɛrɛ de ni wagati dɔ gɛlɛyara ma an bɛ taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ o ni saya tɛ kelen e ma ye mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ k'ala kana mɔgɔ si lafiya kuma bɛɛ saya kuma ma Zayidu an ye tɔɔrɔ min kɛ lafiyaba de bɛ nin kɔfɛ an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya baro bɔ cogo min Zayidu I kɔni b'a dɔn ko saya in juru b'an bɛɛ la kelen kelen o wagati ma se an ka saya kuma bila an bɛ degun de kɔnɔna na an ka hakilila ɲini an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogo min e ni ne kan ka furu kɛ ka den sɔrɔ ka kabila bɔ ka du jɔ ne bɛ ka wuli ni saya ko kuma ye a bɛ ne yɛrɛ jatigɛ saya tɛ jɔn to saya tɛ jɔnnin to saya ma kuntigi Mamadu to saya tɛ jɔnnin to Ami saya dɔnkili dali dabila bamananw b'a fɔ ko dɔnkili kɔrɔntan tɛ da hakilina min bɛ ka na ni dɔnkili in ye la a bɛ se ka kɛ o hakilina de bɛ ka sɔmi sɔrɔ ko ko dɔ bɛna kɛ
saya dɔnkili dali dabila i k'i ɲɛ jɔ n na i k'a dɔn k'a fɔ ko ni degun ko ji ka kalan wagati min k'o tɛ bolo dogumaya la i y'a faamu wa saya dɔnkili dali dabila nin y'an ka lafiya wagati de Zayidu ne bɛ ka siran n'an ma na ɲɔgɔn ye tuguni o de jɔrɔ bɛ ne la Zayidu i ne tɛ ɲɔgɔn cogo di ne m'a dɔn a y'an ka dalakanw de ta walima i bɛ fɛ ka bɔ i ka dalakan kɔfɛ de Zayidu kɔni t'a dɔn min bɛ yen dɛ mais ne kɔni ma d'a la k'e ni ne k'an bɛna mɛn ɲɔgɔn kan tuguni ne ma d'a la o bɛɛ to yen sa sɛgɛn ni jigilatigɛ de bɛ fɛ ka digi i hakili la min ka di ne ye han n bɛna dɔnkili dɔ da o bɛ ɲinɛ nin bɛɛ kɔ i mada hali ni min ma d'an ye moi je t'aime sunu sɔgɔma ni mile ye kalayɔrɔ sira la ne bɛ de fɛ an suru ni ma yɛlɛ ne fɛ ne bɛ de fɛ i bolo don bolo an ka taa ba bolo fɛ ji na kuma ye hali sankolo na kuma ye dolo ka mana sanna ne bɛ de fɛ yɛlɛla ne bɛ de fɛ mun kɛra a y'a bila dɛ a y'a bila domaine.
an y'a ɲini ka dɛsɛ. Non, ne yɛrɛ sɛgɛnnen ba de. An ka reposer an ka base la fɔlɔ. Sinon fo jouer dɛ. Ati. Cɛ ni mana kɔmɛ. A gulonnen de koyi. Cɛ tɛ nin ka gɔrdɔn wele tan, nin ka gɔrdɔn wele, gɔrdɔn wele. Cɛ n ka ca an tɛ se ka nin fɔ gɔrdɔn ɲɛna dɛ. Gɔrdɔn wele maa ma ya. Ayi non, an tɛ se ka ye k'an ye nin yɛrɛ tɛna an kɛ suspect. Non ayi. An ka wele dɔrɔn an ka yɔrɔ dɔ fɔ an k'a bila. Non ye. Allo gɔrdɔn. Cɛkɔrɔba an ɲɛ b'i denmuso la a donna du dɔ kɔnɔ dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se k'a minɛ. An bɛ se ka yɔrɔ kɔni f'i ɲɛna i yɛrɛ bɛna a nɔfɛ. A ka kɛ ten tɔ. Voilà. Carrefour kɔfɛ carré min bɛ yen nɔ. N'i donna carré kɔnɔ so laban bali dɔ don. A bɛ yen nɔ a kelen tɛ ani mɔgɔ baden de bɛ yen nɔ i bɛ se ka n'a nɔfɛ yen nɔ. Cɛ ka ca a ka ɲi tantɔ sinon ni je nana sɔrɔ a fɔ k'a na ka da bi n'an ka. Ami mu ye bilanna. Abwala juru b'a kana. Ami mu ye bilanna sa. Y'an den faga. Ya faga sa. Ala. Ami. Ami sɔnna ka nin kɛ ne la. Bindu. Ami. Ami. Ala. Masa Jabaru. Ne munegila. Bindu. Ami. Bindu.